kera sanan kashe nema folo ɲininkali b'a kɛ kanan ma ko b'a kɛ k'a mɛn ojo dɔ la n delila ka ɲininkali jaabi ka kɔrɔ mɛ hari bi mɔgɔw ka ɲininkali bɛna ko dɔ b'a kɛ k'a fɔ ko n'i ye nafila i ye saliji ta nafila kama n'i ma farida ŋaniya ka fara kan ko n'i ye farida sali ni o saliji ye ko i ka farida tiɲɛna ko ni mɔgɔ min ye saliji ta fajiri arakan 2 de kama ko n'i taara fajiri sali ni o saliji ye ko i ka sagi ka fajiri sali kan balimaw dɔɔnikɛbagaw ka sabali diɲɛ fole cogo min bi n'i bɛ sigi radio soso kan ka kuma fɔ hari n'a y'a sɔrɔ majahabi kuma don fuqahaw dɔw ka kuma don t'a sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ dɛ diɲɛ tɛmɛna i ka ta sigi ko e bɛ majahabi kelen ka kuma fɔ diɲɛ tɛmɛna o ka sisan k'a sɔrɔ majahabitigiw yɛrɛ y'a fɔ maliki ko olu ye hadamaden de bi olu bɛ kuma dɔ fɔ sini n'u ye derela ye kuranɛ ni sunna u bɛ bɔ u ta kan sini n'u ye kuma dɔ fɔ sini kɛnɛ n'u ye delila fɔ deliya wɛrɛ ye min ye n b'a yira u ta ye ka taa u bɛ bɔ a kan maliki ko hadamaden bɛɛ ka kuma dɔ bɛ min na an b'a dɔ sage ma fɔ nin kaburutigi a y'a bolo ɲɛsi ciden kaburu la a y'a sɔrɔ a ba ciden ka misiri kɔnɔ maliki ko a ko ale bɛ hakilina minnu fɔ fanzuru fi ra'yi kullama wafaqa alkitab wa sunna faquduhu wa kullama lam yuwafiq alkitab wa sunna fatrukuhu maliki ko yenne ka kuma ulaje nka hakilina minnu y'u fɔ aye ulaje qur'ana ni sunna kɔnɔ nin ka hakilina min nani qur'ana ni sunna bɛnna u ye ɲɔgɔn ta ayo ta ka baara kɛ n'a ye nin ka hakilina min nani qur'ana ni sunna ye ɲɔgɔn bila ayo to ye ola an bɛ min fɔ a tigi ye a bɛ katawu kuma kan dɛ ko ale ye kuma in fɔ ko dɔw ko an ma deli ka nin kuma mɛn nin ye kuma kura ye kuma kura dɔ y'i bolo kɛ katawu kuma b'i bolo a tigi k'a bila dɛ Mughni ibn Qudama a ko min ye n'i ye saliji ta ni nafila ye ou bien i ye saliji ta ni kuranakala ye ou bien i ye saliji ta ni tawafu ye a ko i bɛ farada sali n'a ye ko ale ma sɔsɔli don o la dɔɔnikɛbagaw bolo ko ale tɛ sɔsɔli don o la dɔɔnikɛbagaw bolo n'i ye saliji min ta ni nafila ye i bɛ farada sali n'a ye hari n'i ma farada in ŋaniya ko ale tɛ sɔsɔli don nin na dɔɔnikɛbagaw bolo Abdulaziz ibn Bazi ɲininkara yala ni mɔgɔ ye saliji ta nafila kama i bɛ farada sali n'a ye a ko ni mɔgɔ min ye saliji ta nafila kama ni ka farda sali n'a ye fala haraja ale a ko foyi t'i kan a ko misali la walaha sali a ko ni e ye wa saliji ta walaha sali de kama a ko hari n'i ma sali fana ŋaniya ka fara kan ni sali fana wagati sera ka walaha saliji sɔrɔ i la a ko i bɛ sali fana sali n'a ye parce que a ko laɲini yɛrɛ don i seneyalen ka sali dɔrɔn ciden ko la dɔw la kelen ni e wa i ka saliji tiɲɛna sali t'i ye fo i ka sɛnɛya i ka saliji ta ni saliji b'i la dɔrɔn k'o y'a bannen i ye saliji in ta ni nafila i ye saliji in ta ni kuranakala de a ko i bɛ farida sali n'a ye Ibn Uthaymin ɲininkara muso dɔ y'a wele telefɔni la mɔgɔ dɔ de b'a ni muso cɛ muso b'o o wele u bɛ ɲininkali lase Ibn Uthaymin ma ko n'i ye saliji ta ni nafila i bɛ farida sali n'a ye a ko naamu a ko n'i ye saliji ta ni nafila kama i bɛ farda sali n'a ye a ko saliji min taara nafila ye k'o saliji taara farda ye ko i bɛ farda sali n'a ye o ko hari n'i ma farda in ŋaniya ka fara kan ko hari n'i ma ŋaniya i bɛ farda sali n'a ye Sheikh Salih Fawzani ɲininkara yala n'i ye saliji ta ni nafila i bɛ farda sali n'a ye a ko sale parce que saliji ko abe yerfau li hadas ko kuma sale me yere ni saliji ta doro sobe min bila saliji be ta sobe min kama saliji tara doro yo wuli akun no wuli la doro saliji min tara nafila ye sobe wuli ni farda wakati ya sori be farda salina no seminu fana kuma akon ni saliji tara ni wala hay
salli fana ya soro ila ibe salli fana salli nay ye don ka ba wore nyinin ka wiya le nyinin ya ye don ka ba lamme wiya le fana nyinin ka ya la ni salli ji tanin nafila ibe farra salli nay ako khaida dobe ako fuqa haw bolo don ka ba bolo nu ko silamiya sariya ye salli ji ke ko ma sariya koy kana nin ko masina ke ni ma salli ji ta ako ni salli ji ta ni kelenye adagara iko ko mbe keni o salli ji masalan nafila te sika salli ni salli ji te farda te sika salli ni salli ji te ha donc ni eye salli ji ta ni nafila ye adagara ika farda salli noy ni salli ji ta ni qur'ana kalande adagara ika farda salli nay ni salli ji ta ni tawafude adagara ika farda salli nay akon ni nye qaida fimu fi ni sariya de saliji kama sariya kon nin ko masina kanaka ni saliji tila ni saliji nke o ko masina kama o ko bo chogola ni afana beke ni saliji de o saliji kele mba beke na machia donc ambe min fo tigi ibe qataw kuma la sagi ka boala ni saliji tara ni ye saliji tani qur'ana kalande wa farda ya wakati soroila farda kadiye nafila kada salini o saliji ni saliji tani nafila dewa qur'ana kalan kadiye farda salli kadiye asalliji ni o salli asalli ni o saliji ni saliji tani tawafu dewa qur'ana kalan kadiye nafila salli kadiye farda salli kadiye ni salji ma cha sallinai ninde kuma salli ta salente bo ko fana ni ye janabata salli fana kama fajiri kama ni salli fana sera ika sage janabaka anya kaba ko ele ala yire ko qur'ana kuno fayin kuntum junuba fataharu akon ni salli wakati sera ni janaba bala aba yire sanaya ni janaba bila de yibe ko mais ni janaba ko rasnya kele dro janaba borila tuguni bal doni ke bawo ko hari ni janaba be mo mina e ma ji soro sisa tayammamu te bila nondawa uko niye tayammamu ke mana janaba tumbe ela fajiri e ma ji soro ube bana bila ite sika ji barake nyogonya fajiri iye tayammamu ke puru janaba min bila salli fana wakati na sera tayammamu wore tila janaba yumulila hari ni be tayammamu wore minke ibo ke salli fana sallili ewa tayammamu de kama me ite sika ite tayammamu wore ke ko ibe janaba inkorta tuguni obe don ke bawo do ko yere kom e wani tayammamu ke sinya kele mana fajiri la janaba korotara salli fana shera jima soro ube bana min bela etese kako ko ibe saliji de tasalli fana ko parce que tayammamu ko ni janaba korota me salli fana shera be saliji ta ne ibn Usaymin ko rahimahullah akko tayammamu fole nye janaba ko wuli min ni salli fana sera tusuru jima soro ube bana bila itese kako ibe tayammamu wore ke me o tayammamu be bila salli ji no de la salli fana janaba inte e janko e ko ni mo min ko ra fajiri fo salli fana ka se kan nganya kako ni nyem suguye kam go bira bara fula e ma ye mo hari munu makalo ba fo ma fam o diyatu sheikhul islam ye kitabu dilanin kaw diraw ta'arud al-aqli wan naqli ako hakili nyuma ani delila nyuma te nyogon so sabara ni hada madenye kuma dofo kuma min ni delila bara qur'ana ni sunna iyo fo hakili kanyi ni banatala abo kumata min ni eye kuma fo delila te kula kuma min na qur'ana ni hadisa hakili nyuma be mugo la hakili te so kamina o de ato nyinin kali chayare ka wala nunun te kuma sahala wunye wala fiqh kuma nunu mbode fo wakati be malik majami mi yere fulene na tumbe kala jamana kono haraka kitaw bawte muqtasabul tumbe kala ni e yere ke doni ke bawo yere ko bita kuma nowe ika kataw be ba maliki ka e wake kitabu be muwata aka saraw be temuhiri le ibn abdul bar hari ni ba fi ka kuma malik majabe ko min ka tawalla jefolo o be kuma munu fo temuhiri le ibn abdul bar al muntaga libazi oyem wata maliki kasarahu do tanunu lajje folo sani ka madiki ka kuma Allah saki oyem min fola al istizkar li nawawi al mughni li ibn qudama tanunu sege folo majhabi kuma kele ko be wuli ka kuma no yere jo sosola dinya temeno ka ala ka hakimanda ma
akan ñininkali ñininkali fulana ko do ñininkali ke ko ale ko do ma ka bolo la fe ka wori ne ya haram ne te wori mina elab ne ka wori haram ko ale nana nimisa ko a tigi ma ko te dina la fana de mais ale nana nimisa nin kuma la kafara bale ka kafara bika kiden ko ne hada ma de kalila fendo ka konten ninke mais ina na ye o ko inkeli de heraye ako kalle kafara boy ka hera inke ni yere yado atigi ni sagira kaka bolola few mina o be ke sababu ye kangere nyogona kando nyogona donc abe kataw mununa abe dina baliya mununa mbese ka to kabila sira donc kafara boy kaka bolola few mina ni nimisira ni ba fe kaka bolola few mina ka dun ibe kalili kafara de bo ka jonka horoya ube ka misigine talla dumuni ube ka ufera bo jonka horoya kuni tesisa mais misigine talla dumuni anu ufera bo minu fulali ibi ka sola ni bu fera bo de bu fora bo ni bu la dumuni de be misigine talla dumuni mais ni nim fula shetiye ibe tile sabasu kutu ko nyogo na ye kafarai wala iba ka boro la femina bon nin kuma haro do anya nin fana jabiya ko do ko lu salira almami do ko fe asaliji ciana abora wo ko do ko ni ew salira ni jama salani almami min saliji tala ko awo almami ko be ka saliji ciana ni abbe ka saliji ciana ni fana ya kataw kuma o do anya nin jabiya an ko ni almami sallirani jamaye ayle nyina na saliji tala sallire jamaye ni a hakili jigina ale be bo ube a hakili ma jigi fo salli ko fere ale hakili jina ko saliji tunta ale la aw jama sallira no fe me aw tunta do ko saliji tala fo itaw ka sallila jama ka salli ka kene almami kelem tuure ka salli ciana abo chogo kelena ni almami nana salli ni jama ni janaba mais jama aw ta do ko janaba be almami la asallirani awye almami dronde ka salli be tiya aw ka jama salli ba noda foy tala aw ni janaba masallu ciden ko yusalluna lakum fa ina sabun falakum wa lahum fa ina qtaw falakum wa alayhim ciden ko almami bawla salli ni almami ye sababa soro sallira baraji be almami ye baraji be aw jama'i mais ni almami katawra sallira baraji be aw jama'i qatawu imbe almami nununka wala ni ya dode dankaniya bi bolo almami bi bena la salli sisa dankaniya be ne bolo salli jitala dankaniya bi bolo i tugu i sallira anofe salliti parce que i sallira almami nofe min ka sallite sahibado sallite ubi almami nana ibado chonni almami min fule kanan salli janaba bala ama janaba ko o dankaniya bi bolo i tugu i sallira nofe ni na salliti sallite almami sallite nendela min ni awta do de ayawla salli ni janaba awta do ayawla salli jitala awta almami doronde ka salli be ciya foita ka sallila ko do ni be juru tale bolo ko mi abe ko mo fray sagi maria bon ko do be na ale be juru do ila ale ka juru do sababu juru do a sarti munye ni enana wa fula de juru tale bolo ebe keme fula de dale ma folo abe wa fula juru do ila bon ni bena wa fula in fana sara ni wa fula da falen bena shikaten ni ka iriba yalaw kullu qardin jarra nafwa fa huwa iriba
jurudo ni e ye jurudo mo la pour kan nafa do re sama kana yirema o ye yiriba de jurudon da bora kanyumande kanya mogoma de kanyumande kai kanya mogoma kanyuman kai jurudo da bora o de kama kanya mogoma mais jurudo ni e jurudo atigila pour e kan nafa do re sama kana yirema o ye yiriba donc nin juru ye yiriba de keme fula min be di o ye yiriba de aye wa fula de jurudo ila ni ba sara wa fula ani keme fula ni nye iriba jele de ni tebbe do tumbe yamfe wa alaykum salam tebu bona chayara drone be nyina koy ko abe mo do mo chamanda nu ye do ko ba fo ciden ka horoma kama be chogodi bi jahin nabi bi jay mustafa nin tebbe atebbe islamiya sariyala horoma be ciden na de mais ala kala tige yoro la foy teseka fembo ala fe akalla tige kono ciden ka horoma teseka foy bo ala jakwa ka foy bo ala fe akalla tige la kodi mo ma aka horoma be ayirene alache aka horoma ye eka tuwako ayi bila minna eka toy me duwawu keto cide horoma korso depuis cide nyere nyanama ya ayambala wala do nana cide ma ko ma salla wasita ako ni ala ni jenana ya ko jalitani lillahi nidda ako be farala de kawa qul ma sha Allah faqat kuni ala kelempew jenana donc ka fo ala sago cide horoma kamau nunu nye fulanka foya ewa fitini kumala maude utebbe silamiya sariyala bo koni don nana uba fo ayen so wala na kira kama ikanka soba iba so ma bilasira ka fo ni be dalili ka ko ayen so ala kama me kana kira faraka iba so kalladi kabila sira kande si hakai bo ko ewan aya unana ko ni fantan nani deli ikana sagi boko ewa fantan munun be yala ulu be do kono wa min ni aka fantanya ye cinya ya be kuma min fo cinya do ni ani delili dagara minye aw ibe ulu de so me e yere bado minye galon tigelade ube abe minyere fara nyugonga ka nyini silamo fa betala soso noire ito so iyere yado minye fanta ya mi eye minyini amako bala fantando iboso me min bena galonde tige ube abena minyini dankaniya sorola mogon fe kasere ya uke abetado ala soso ula ito so ko bo ko mogo do ko ale ni mogo do che ko tigi ya yere mina ka bo ale ma ko ni ale ya tigi fo ko ata ale lamina o be har na ya lamina atese ka fofo chogola mimbe ni sonja ni dina yirale la abe ale ba tigi to la ita toy idi fa billati hiya ahsanu fa yajal ladhi bainaka wa bainahu adawatun kannahu waliyyu hamim wa ma yulaqaha illa alladhina sabaru wa ma yulaqaha illa juhadin azim ala ko qur'ana kono akoni mo min be ko juguta ka e segere e ka ko jugu kumbe ne nyumai na ye kuma jugude foye ka kuma nyuma e ka kumbe na ye ke wale jugude ta ka segere e ka aka ko jugu kumbe ni nyumai ala ko kito ni be ninke
mɔgɔ min ni juguya bɛ i n'a cɛ a bɛ laban ka k'i ka balimasuru ye mais ala ko mɔgɔ si tɛ nin jogo kunbɛ ɲɔgɔnya k'a kɛ fo sabalibaga mɔgɔ si tɛ se ka nin jogo kunbɛ ɲɔgɔn k'a kɛ fo nin yɔrɔ sɔrɔbagaw wala e b'a fɔ dɛ e b'a foli kɛ e ka baraji bɛ sɛbɛn n'a ale ma i ka foli sagi ma junubu b'ale la parce que ka mɔgɔ damina ni foli ye sunna don mais ni mɔgɔ y'i fɔ k'a ka foli sagi k'a ka salamu sagi o ye wajibi de ni a mi bali ni fitina t'a ka foli la ko a tin lamina ou bien a tin jaabi cogo ɲuman la o kani a ye bali parce que ciden ko a tɛ daga silama fula a ka da tigɛ ɲɔgɔn na diɲɛ ko la ka tɛmɛ tile 3 kan mais a ka fɔla ɲuman ye jumɛn ye min b'a to ɲɔgɔn damina ni foli ye wala i kana ka foli to ye ni e n'a bɛnna e ka fɔ e ka kuma fɛ n'a kuma ni fɛ wagati min filɛ n'a ma kuma fɛ a junu b'ale de la ayiwa k'i to ka nin kɛ a kɛra cogo o cogo don dɔ la ne ale yɛrɛ miiri la ka taa si kɛ ka miiri ko a bɛ saga ko bon ko dɔ ko muso fula b'ale bolo ale bɛ taama ka taa kana sagi ka ca muso ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ taama a bɛ na n'a nana suw tila cogo muso ni ɲɔgɔn cɛ o b'a kɛ ka kɔnɔna fili bon dɔnnikɛbaw ko u ye kaida min di o yɔrɔ la ibnu simina rahimahullah ka kitabu dɔ bɛ fatawa nuru ala darb n'i bɛ don falen muso ni ɲɔgɔn cɛ a ko ni i sira min fɛ n'a y'a sɔrɔ mɔgɔw dɔ bɛ yen olu ka don falen ye su fula de u b'a kɛ muso kelen fɛ e ni muso ka su fɔlɔ si a ka su filanan ma si ye e taamana ni nana i b'ale ka su filanan de dafa fɔlɔ n'i y'o dafa tuuru bɛ ɲɛsin min na i bɛ taa o fɛ bon sisan e sera ni muso fɛ n'i b'a kɛ su kelen dɛ e sera ni muso fɛ tuuru ɲaasilen tun bɛ ni muso in de ma e taamana n'i nana tuuru ɲaasilen tun bɛ min na n'i ma si i bɛ taa si de ou bien siso tun bɛ ni muso de la ni tile binna i kan ka taa si a fɛ wulafɛla de dɔrɔn taama cunni ka i taara a ka su ma si i ma si a fɛ n'i nana i bɛ si ale de fɛ fɔlɔ donc nin bɛ kɛ nin cogo de la ni su fula de do i ye fɔlɔ si a fɛ filanan ma si a fɛ taamana n'i nana sani ka taa yɔrɔ wɛrɛ i b'ale ka filanan de dafa i bɛ taa yɔrɔ min i bɛ taa yen ni tuuru tun ɲɛsira ale de ma i kan ka si ale fɛ i taamana n'i ye hari san 10 de kɛ tuuru ɲɛsilen tun b'ale de ma n'i ma si a fɛ n'i nana i bɛ si ale de fɛ a bɛ kɛ nin cogo de la ma faamu bon ko ni e taara muso ɲini n'i taara muso ye e b'a fɛ k'a ɲini furu la bon ko n'a ye kuma damina ko a b'a fɔ ko ale ye lahiru ta mɔgɔ ye kaban ko o bɛ cogo di o kɔni cogo ni lahiru taara mɔgɔ ye kaban o ye e bilatɔ de e sagira de e ma mina de e bilala de e bɛ taa dɔ wɛrɛ ɲini lahiru taara min a b'o n'o cɛ n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ do sa o tiɲɛ tɛ sa o a ye kɔni labila de dɔrɔn e bɛ taa dɔ wɛrɛ ɲini voilà bon n'a sabatira fana k'a fɔ tiɲɛ de lahiru taara mɔgɔw k'i janto yɛrɛ la o yɔrɔ la ciden ko la yaktubu ba'dukum ala kitibati akhihi silamɛya kɔnɔna na ni e yɛrɛ y'a dɔn ni muso min filɛ nin ye e y'a dɔn cɔ karisa y'a ɲini ɲinini min do fana kanw dira ma muso woliju ye kanw d'a ma e b'o dɔn e kana taa muso ɲini tuguni ciden ka dɔ la kelen e kana ɲinini kɛ i balima silama ɲinini kan i bamla silama ye muso ɲini a kibaruya sera woliju ma ye sira labila ye fana ka naamu t'a ye e y'o dɔn kana dɔw ka tuguni
e kanu nyini few kana do ka tuguni ni na ya soro ewa uma lahidu minaye e ya me karasa yen nyini de me aka ko masha musoka woli juma lahidu mataye abe daga ko nyini abe se ka nyogon soro ala ni ala min garjage kala muso min nana ewa ciden fe kana kunnan jiya nyina fe abu jahmi yen nyini mawiya yen nyini akera nin chogo de la che fula yen nyogon soro ala asinna mu ma mina shiye che su fula be se ka nyogon soro la sababe se ka nyogon soro na ni ma be se ka nyogon soro la be yi nyini ma sika kibariya ma namu mata kelen kelenye u yen nyogon soro la wala e yere de be ka istikhara uke ha kan nesiha ka ewa konnan jiya nyini mugo munum budo nu yu bila kata min furu mane nu furu ye yere ni mina beto ofe men ne akoni donna ko ni muso nyini na mi nya nyini fana sira dirama mugo shi kana doka mugo shi kana doka fo ewa munun tunyen ewa sira bila ye nu ya le kan nyini ni sagi e ya don nin tunyen ni muso tunyini na sira tun bila laye ne aka wole ju kofe yu kunkolo passe uye nyogonye ke uya aleka ewa nyini ni sagi nin donna be se kado me na ka nyini ni masagi na mutara kana doaka alors bon ni muso yere de ya foye fana nyella hiruta mo wore e bo to yede sa subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk kera sanan kashe ni ma folo nyini kali bake kanama ko bake kame ojo dola ndella ka nyini kali njabi ka koro me haribi mo ka nyini kali bena ko doba ke ka fo ko ni yenna fila ye saliji tan nafila kama ni ma farda ngani ka faraka ko ni ye farda sallini o saliji ko ka farda chiana ko ni mo minye saliji ta fajiri arakam fulade kama ko ni tara fajiri sallini o saliji ko ka sagi ka fajiri sallika balmo doni ke bago ka sabali jiya fule chogo mi bi ni be sigi erjo soso ka kuma fo hari na ya soro majhabi kuma do fuqa hawdo ka kuma do ta sege ko sobade jiya temena ikas ta sigi ko be majhabi kelen ka kuma fo jiya temeno ka sisa ka soro majhabi tugu yere ya fo maliki ko ulu ye hada madende bi ulu be kuma do fo sini nu ye derela ye qur'ana ni sunna ube fo utaka sini nu ye kuma do fo sini kene nu ye della fo dele ya wore ye minye mbayro taye katawu ube boaka maliki ko hada made be ka kuma do be mina amba do sage ma fonni kaburu tigi aya bolo nyesi ciden kaburu na ya sura ba ciden ka misiri kono maliki ko ako alebe haklina munu نوفو فانظروا في رأي ما وافق الكتاب والسنة فقدوه مالك كو ينك كما ولاجه نك حكلنا من نوفو اي ولاجه قرآن السنة كنو نك حكلنا مناني قرآن السنة بنو ينيغونتا ايو تاكباركنا نك حكلنا مناني قرآن السنة ينيغون بلا ايو توي ولامبي من فاتيجيه ابي قطو كما كده wale ye kuma yin fo ko do ko amma delikan nin kuma me ni kuma kura do iboloke kataw kuma bi bolo atigi ka bilade mugni ibn qudama akom min niye e wa salliji tanin nafilai ube ye salliji tanin qur'ana kalai ube ye salliji tanin tawafuye akoy be farada sallina ye ko ale ma sosoli do ola do ni ke bawo bolo ko lete sosolido ola doni ke baga bolo ni ye salli jimmin tanin nafilay ibe farda sallinay har ni ma farda ngania ko lete sosolido ni na doni ke baga bolo Abdul Aziz ibn Bazi nyinin kara yala ni mogoye salli jitan nafila kama ibe farda sallinay akoni mogo minye salli jitan nafila kama ni ka farda sallinay fala haraja alay ako foitika akon misali la wala hasali akon ni eyen na e wasalli jita wala hasali de kama ako harin ni ma salli fanan nganya ka faraka ni salli fana wakati sera
ka wala ha salliji soroila akoy be salli fana salli nay parce que kullu nyini yede do seneyalen ka salli dro ci den ko la dola kele ni e way ka salliji tiana salli tiye foy ka seneye ka salliji ta ni salliji bila dro ko ya banne e salliji intani nafila ye salliji intani qur'ana kala de akoy be farda salli nay ibn Uthaymin nyinin kara muso do ya wale telephone la mogo do de bani muso ci muso bo o wele o be nyinin kala la se ibn Uthaymin ma kon ni en e wa salliji tani nafila be farda salli nay akon nam akon ni salliji ta ni nafila kama ibe farda salli nay ako kon e wa salliji min taran nafila e ko salliji tara farda e ko ibe farda salli nay ko har ni ma farda nganya ka faraka ko har ni ma nganya ibe farda salli nay Sheikh Salih Fawzani nyinen kara yala niye ewa salliji tanin nafila ibe farda salli nay ako kuma sale parce que salliji ko abe yerfau li hadas ko kuma sale me yere ni salliji ta doro sobe min bila salir be ta sobe min kamal salliji tara doro yo wuli ako no wuli la doro salliji min tara nafila ye sobe wuli ni farda wakati ya soro ibe farda salli nay no semiru fana kuma ako ni salliji tara ni wala hay salli fana ya soro ila ibe salli fana salli nay yeddon ka ba wore nyinin ka wiya le nyinin ya yeddon ka ba lamme wiya le fana nyinin ka ya la ni salliji tanin nafila be farra salina ako khaida dobe ako fuqa haw bolo don ka ba bolo nu ko silamiya sariya ye salliji ke ko ma sariya koy kana nin ko masina ke ni ma salliji ta ako ni salliji tani kelenye adagara iko ko mbe keni o salliji masala nafila te se ka salli ni salijite farda te se ka salli ni salijite ha donc ni eye saliji tani nafila e adagara ika farda salli noy ni saliji tanani qur'ana kalande adagara ika farda salli nay ni saliji tarani tawafude adagara ika farda salli nay akon ni qaida finmo fe ni sariya de saliji kama sariya kon nin ko masina kanaka ni saliji tila ni saliji nke o ko masina kama o ko bo chogola ni afana beke ni saliji de o saliji kele mba beke na machia donc ambe min fo tigi ibe qataw kuma la sagi ka boala ni saliji tarani ye saliji tan qur'ana kalande wa farda ya waqti soroila farda kadiye nafila kada sallini o saliji ni saliji tani nafila de wa qur'ana kalan kadiye farda salli kadiye asalliji ni o salli asallini o saliji ni saliji tani tawafu de wa qur'ana kalan kadiye nafila salli kadiye farda salli kadiye ni salji ma sha sallinai ninde kuma salli ta salente bo ko fana ni ye janabata salli fana kama fajiri kama ni salli fana sera ika sage janabaka anya kaba ko ede ala yire ko qur'ana kuno fa in kuntum junuba fataharu akon ni salli wakati sera ni janaba bala aba yire sanaya ni janaba bila de yibe ko me ni janaba ko rasnya kele dro janaba borila tuguni bal doni ke bawo ko hari ni janaba be mo mina e ma ji soro sisa tayammamu te bila nonda wa ko ni tayammamu ke mana janaba tumbe ela fajiri e ma ji soro ube bana bila ite sika ji barake nyonya fajiri iye tayammamu ke puru janaba min bila salli fana wakati na sera tayammamu wore tila janaba yumulila hari ni be tayammamu wore minke ibo ke salli fana sallile ewa tayammamu de kama me ite sika ta ite tayammamu wore ke ko ibe janaba in korta tuguni ko be don ke bawo do ko yere ko ewa ni tayammamu ke sinya kele mana fajiri la janaba kortara salli fana sera jima soro ube bana min bela ete se kako ko ibe saliji de tasalli fana ko parce que tayammamu ko ni janaba korta me salli fana sera be saliji ta ne ibn Usaymin ko rahimahullah ako tayammamu fole nye janaba ko wuli me ni salli fana sera tusuru jima soro ube bana bila ete se kako ibe tayammamu wore ke me o tayammamu be bila saliji no de la salli fana janaba inte e janko ko ni mo min ko ra fajiri fo salli fana ka se ka nganya ka ko ni nyem suguye kam go bira bara fula
e ma ye mo hari munu makalo ba fo ma fam o di yatu cheikh l'islam ye kitabu dilanin kan ha diraw ta'arud al-aqli wan naqli ako hakli nyuma ani delila nyuma te nyogon so sabara ni hada madenye kuma dofo kuma min ni delila bara qur'ana ni sunna yo fo hakli kanyi ni banatala abo kumata mais ni eye kuma fo delila te kula kuma min na qur'ana ni hadisa hakli nyuma be mugo la hakli te so kamina o de yato nyinin kali cha yareka wala nunun te kuma sahala wunye wala fiqh kuma nunu mbode fo wakati be malik majami mi yere fulene na tumbe kala jamana kono haraka kitaw bawte muqtasabu tumbe kala ni e yere ke doni ke bawo ya kubita kuma nowe ika kataw be ba malik ka e wake kitabu be muwata aka saraw be temuhiri li ibn abdul bar hari ni ba fi ka kuma malik majabi ko min ka tawalla jefolo o be kuma munu fo temuhiri li ibn abdul bar al muntaga libazi oyem wata maliki kasarahu do tanu lajje folo sani ka madiki ka kuma Allah saki oyem min fola al-istizkar li nawawi al-mughni li ibn qudama tanu sege folo majahabi kuma kele ko be wuli ka kuma no yerejo sosola dinya temeno ka alaka hakiman dama akanyi nin kale nyin kal fulana ko do nyin kale ke ko ale ko doma e ka bolo la fe ka wori ne ya haram ne te wori mina ela ne ay ka wori haram ko ale nana nimisa ko atigi makote dina la fanade me ale nana nimisa nim kuma la kafara baleka kafara bika kiden ko ne hada made kalila fendoka konten ninke me ina na ye o ko inkeli de heraye ako kalle kafara boy ka hera inke ni re yado atigi ni sagira kaka bolola few mina o beke sababu ye kangere nyogona kando nyogona donc abe kataw mununa abe dina baliya mununa mbese ka to kabila sira donc kafara boy kaka bolola few mina ni nimisra ni ba fe kaka bolola few mina kadu ibe kalili kafara de bo ka jonka horoya ube ka misigine talla dumuni ube ka ufera bo jonka horoya kuni tesisa mais misigine talla dumuni anu ufera bo ni fulari bi ka sola ni bu fera bo de be fora bo nubu la dumuni de be misine talla dumuni mais ni nim fula shetiye ibe tile sabasu kutu nyogo na we kafarai wala iba ka boro la femina bon nin kuma haro do anya nin fana jabiya ko do ko lu salle almami do ko fe asaliji ciana abora ko do ko ni ew sallera ni jama salani almami min saliji tala ko awwo almami ko be ka saliji ciana ni abbe ka salli ciana nin fana ya kataw kuma o do anya nin jabiya an ko ni almami sallirani jama'a aile nyina na saliji tala sallere jama'a ni a hakili jigina ale be bo ube a hakili ma jigi fo salli ko fere ale hakili jina ko saliji tunta ale la aw jama sallira no fe me aw tunta do ko saliji tala fo itaw ka sallila jama ka salli ka kene almami kelem to de ka salli ciana abo chogo kelena ni almami nana salli ni jama'a ni janaba me jama aw ta do ko janaba bi almami la asallirani awye almami doron de ka salli be tinya aw ka jama salli ba noda foy tala aw ni janaba masallu ciden ko yusalluna lakum fa ina sabun falakum wa lahum fa ina qtaw falakum wa alayhim ciden ko almami bawla salli ni almami ye sababa soro sallira baraji be almami ye baraji be aw jama'i me ni almami katawra sallira baraji be aw jama'i qatawu be almami nununka wala ni e ya dode dankaniya bi bolo alimamin bi bena la salli sisa dankaniya be ne bolo salli jitala e dankaniya bi bolo i tugun i sallira anofe salliti e
parce que i sallira alimami nɔfɛ min ka sali tɛ saha i b'a dɔn sali tɛ e ou bien alimami nana e b'a dɔn con ni alimami min fɔle kana sali janaba b'a la a ma janaba kɔ o dankaniya b'i bolo i y'i tugun i sallira a nɔfɛ nin na sali t'i ye sali tɛ alimami ye sali tɛ e ye nin de la mais ni aw t'a dɔn de a y'aw la sali ni janaba aw t'a dɔn a y'aw la sali saliji ta la aw t'a dɔn alimami dɔrɔn de ka sali bɛ tiɲɛ foyi t'aw ka sali la ko dɔ n'i bɛ juru ta ale bolo ko mais a bɛ kɛmɛ fila in sagi ma de wa bon ko dɔ bɛ yen n'ale bɛ juru dɔ i la ale ka juru dɔ sababu juru dɔ a sariti ye mun ye ni e nana 2000 de juru ta ale bolo e bɛ 100 de da ale ma fɔlɔ a bɛ 2000 juru dɔ i la bon n'i bɛna 2000 in fana sara i ni 2000 dafalen bɛna si ka tɛ nin ka yiribaya la o kullu qardin jarra nafwa fa huwa yiriba juru dɔ ni e ye juru dɔ mɔgɔ la pour ka nafa dɔ de sama kana yɛrɛ ma o ye yiriba de juru dɔ da bɔra ka ɲuman de ka ɲa mɔgɔ ma de ka ɲuman de k'a ye ka ɲa mɔgɔ ma ka ɲuman k'a ye juru dɔ da bɔra o de kama ka ɲa mɔgɔ ma mais juru dɔ n'i ye juru dɔ a tigi la pour e ka nafa dɔ de sama kana yɛrɛ ma o ye yiriba ye donc nin juru ye yiriba de ye 200 min bɛ di o ye yiriba de ye a ye 2000 de juru dɔ i la n'i b'a sara i b'a sara 2000 ani 200 nin ye yiriba jɛlen de nin tɛ bɛn a dɔ tun bɛ yan fɛ waaleykum salaam Tebu bon n'a cayara dɔrɔn ne bɛ ɲina koyi ko a bɛ mɔgɔw dɔw mɔgɔ caman da n'u ye duwawu kɛ u b'a fɔ ciden ka hɔrɔma kama o bɛ cogo di bi jahi nabi bi jahi mustafa nin tɛ bɛn a tɛ bɛn silamɛya sariya la hɔrɔma bɛ ciden na dɛ mais ala ka latigɛ yɔrɔ la foyi tɛ se ka fɛn bɔ ala fɛ a ka latigɛ kɔnɔ ciden ka hɔrɔma tɛ se ka foyi bɔ ala jagoya ka foyi bɔ ala fɛ a ka latigɛ la k'o di mɔgɔ ma a ka hɔrɔma bɛ a yɛrɛ ni ala cɛ a ka hɔrɔma ye e ka tugu a kɔ a y'i bila min na i k'a tɔ ye mais duwawu kɛtɔ ciden hɔrɔma kɔsɔn depuis ciden yɛrɛ ɲɛnamaya a y'an bala o la dɔw nana ciden ma a ko masala wasita a ko ni ala ni jɛnna n'a ye a ko jalitani lillahi nidda a ko i bɛ n fara ala de kan wa qul mashallah faqat ko ni ala kelen pewu jɛnna n'a ye donc k'a fɔ ala sago aw sago ciden hɔrɔma kama ninnu ye fulankafoya ewa fitini kumalamaw de ye u tɛ bɛn silamɛya sariya la bon ko ni dɔw nana u b'a fɔ a ye n sɔn ala n'a kira kama i kan ka sɔba i b'a sɔn mɛ a bilasira k'a fɔ n'i bɛ delili kɛ a ko a ye n sɔn ala kama mɛ kana kira fara a kan i b'a sɔn ka ladi ka bilasira ka nasiha k'a ye bon ko ewan ayaw nana ko ni fantan nani deli i kana sagi bon ko ewa fantan minnu bɛ yaala olu bɛ don kɔnɔ wa min ni a ka fantanya ye tiɲɛ ye a bɛ kuma min fɔ tiɲɛ dɔn ni ani delili dagara min ye i bɛ olu de sɔn mais e yɛrɛ b'a dɔn min ye nkalontigɛla de ou bien a bɛ min yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan k'a ɲini silamɛw fɛ a bɛ taa ala sɔsɔ n'o ye dɛ i t'o sɔn
iyere yado minye fanta ya mi e min nyini amako bala fantando iboso me min bena galonde tige ube abena min nyini dankaniya sorola mogo fe kasere ya uke abeta do ala sosowula ito so ko bon ko mogo do ko ale ni mogo do che ko tigi ya yere mina ka bo ale ma ko ni ale ya tigi fo ko ata ale lamina o be har na ya lamina atese ka fofo chogola mimbe ni sonja ni dina yirale la abe ale ba tigi to la ita toy idi fa billati hiya ahsanu fa yajal ladhi bainaka wa bainahu adawatun kannahu waliyyu hamim wa ma yulaqaha illa alladhina sabaru wa ma yulaqaha illa juhadin azim ala ko qur'ana kono akoni mogo min be ko juguta ka e segere e ka ko jugu kumbe ne nyumai na ye kuma jugu de foye ka kuma nyuma e ka kumbe na ye ke wale jugu de ta ka segere e ka aka ko jugu kumbe ni nyumai ala ko kito ni be ninke mogo min ni jugu ya be ina che abella ba ka ki ka bale masuye me ala ko mogo shite ni jugu kumbe nyogonya ka ke fo sabali baga mogo shite se ka ni jugu kumbe nyogonya ka ke fo ni yoro soro baga wala e ba fode e ba foli ke e ka baraji be sabe na ale mai ka foli sagima junuba lela parce que kam wodda minani foli e sunna do mais ni mogo yi fo kaka foli sagi kaka salamu fali sagi o ye wajibite ni ami bali ni fitina ta ka foli la ko atin lamina o be atin jabi to ko nyumala o kani ay bali parce que ciden ko ate daga silama fula aka datige nyogo na jiya ko la katemetile sabaka mais aka fula nyuma e jumai ni mba to nyogo damina ni foli wala ikana ka foli toy ni ena benna e ka fo e ka kuma fe na kuma ni fe wakati ma fule na ma kumi fe junuba le dela e wa kito kaninke akera chogo dondola ne ale yere miri la katasi ke kamiru ko be saka ko bon ko doko muso fula bale bolo ale betama katta kana sagi kacha muso no nyogonche abetama abena na nana sutila choko muso no nyogonche o bake ka kono na fi bon don ke ba ko ye qaida mindi o yorola ibnu simnari mullah ka kitabu do be fatawa nuru ala darb ni be don fale muso no nyogonche akonni ishira minfe na ya sur mogo do be ulu ka don fale ye su fula de o ba ke muso kelen fe e ni muso ka su fulo si aka su fula na ma si ye e tamana ni nana iba ale ka su fula na de dafa fulo ni yo dafa turu be nyesi mine beto ofe bo sisan e sira ni muso fe esira ni muso fe ni be ake su kelen de esira ni muso fe turu nyasilen tumbe ni muso indema etamana ni nana turu nyasilen tumbe minna ni ma shibeta shinde ube siso tumbe ni muso de la ni tile bina kan kata siafe wala filale de dro tama chunni kaitara akasuma shi ima siafe ni nana ibe siale de fe folo donc ni mbeke ni chodela ni su fula de lo ye foro siafe fula na ma siafe tamana ni na sani kata yorowere ibale ka fula na de dafa ibeta yoro mi betai ni turu tu nyesira le dema ikanka siale fe itamana ni hari santande ke turu nyesilen tumbale dema ni ma siafe ni na ibe siale de fe abeke ni chokodela ma famu
Bon, ko ni e taara muso ɲini n'i taara muso ye e b'a fɛ k'a ɲini furu la bon ko n'a ye kuma damina ko a b'a fɔ ko ale ye lahidu ta mɔgɔ ye kaban ko o bɛ cogo di o kɔni cogo ni lahidu taara mɔgɔ ye kaban o ye e bilatɔ de e sagira de e ma mina de e bilala de e bɛ taa dɔ wɛrɛ ɲini lahidu taara min a b'o n'o cɛ n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ do sa o tiɲɛ tɛ sa o a ye kɔni labila de dɔrɔn e bɛ taa dɔ wɛrɛ ɲini ala bon n'a sabatira fana k'a fɔ tiɲɛ de lahidu taara mɔgɔw k'i janto yɛrɛ la o yɔrɔ la ciden ko la yaktubu ba'dukum ala kitibati akhihi silamɛya kɔnɔna na ni e yɛrɛ y'a dɔn ni muso min filɛ nin ye e y'a dɔn cɔ karisa y'a ɲini ɲinini min do fana kanw dira ma muso woliju ye kanw d'a ma e b'o dɔn e kana taa muso ɲini tuguni ciden ka dɔ la kelen e kana ɲinini kɛ i balima silama ɲinini kan i bamla silama ye muso ɲini a kibaruya sera woliju ma ye sira labila ye fana ka naamu t'a ye e y'o dɔn kana dɔw ka tuguni e kan'o ɲini fewu kana dɔw ka tuguni ni n'a y'a sɔrɔ u ma lahidu min a ye e y'a mɛn karisa ye nin ɲini dɛ mais a ka ko ma se muso ka woliju ma lahidu ma t'a ye a bɛ daga i k'o ɲini a bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ a la ni ala ye min garijɛgɛ k'a la muso min nana ciden fɛ kana kɔnɔnajɛya ɲini a fɛ abu jahami ye ɲini maawiya ye ɲini a kɛra nin cogo de la cɛ fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ a la a si naamu ma min a si ye cɛ fila bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ i la saba bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ i la naani bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ i la a bɛɛ y'i ɲini mais a si ka kibaruya ma naamu ma ta kelen kelen ye u ye ɲɔgɔn sɔrɔ i la wala e yɛrɛ de bɛ ka istiharaw kɛ ka nasiha ka kɔnɔnajɛya ɲini mɔgɔ minnu b'o dɔn n'u y'u bila ka taa min furu ma ni min furu ye yɛrɛ nin minɛ i bɛ taa o fɛ mais ni a kɔni dɔnna ko ni muso ɲinina min y'a ɲini fana sira dira ma mɔgɔ si kana dɔw kan mɔgɔ si kana dɔw kan fo minnu tun ye sira bila ye n'u y'ale ka ɲinini sagi e y'a dɔn ni muso tun ɲinina sira tun bilala ye mais a ka walejuw kɔfɛ y'u kunkolo passé u ye ɲɔgɔn ye kɛ u y'a ale ka ɲinini sagi ni nin dɔnna i bɛ se ka dɔn mais n'a ka ɲinini ma sagi naamu taara i kana don a kan alors bon ni muso yɛrɛ de y'a fɔ ye fana n ye lahidu ta mɔgɔ wɛrɛ e b'o to ye de sa subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka